Kurantigɛ banbali Mali kɔnɔ o tɛ sujet maaw bolo bilen nka nin tile fila in na an y'a jateminɛ baisse de tension o kɛlen bɛ ka gɛlɛya balase maaw ma nin tile fila in na n'o ye courant yɛrɛ fanga dɔgɔyali ye sabula waati kunkurunin min ni maaw bɛ courant sɔrɔ o bɛ bɛn ventilo clim congélateur frigo olu fanga dɔgɔyali ma kosɛbɛ min yɛrɛ kɛlen bɛ ka maaw degun kosɛbɛ ni waati in na o siratigɛ la sa an ye ɲininkali tegun maa dama dɔ la a gɛlɛya kɛlen bɛ ka maa minnu labɔ an ka maa dama dɔ lamɛn. Clim bɛ suma dɔɔni kɔfɛ a bɛ yɔrɔ bɛ kalaya clim bɛ jɔ bon là an ye baisse de tension ko dɔn o de senfɛ donc ne sigida yɛrɛ la ne ye mɔgɔ damadɔ ɲininka olu bɛɛ ko ko a problème kelen b'u ka so frigo fɛnɛ ni ye frigo kala i bɛ glace sɔrɔ waati min kɔrɔ i bɛ na ka na ye ji bɛ sumalen don mais glace ma bɔ a la. An kɔni clim bɛ k'a la ventilo bɛ k'a la ma an b'an da an bɛ wɔsi en plus an bɛ ji don frigo la ji bɛ sumaya mais a tɛ glace courant fanga ka dɔgɔ yan toro i b'i da i tɛ sunɔgɔ yɛrɛ ventilo fɛnɛ fiɲɛ ka k'a la an jigi bɛ kɛ clim fɛnɛ kan clim fɛnɛ fiɲɛ bɛ k'a la an ye fifalan san wa fifalan min ye 20 ye sisan fifalan kɛlen bɛ 30-40 a ma nɔgɔn ji nimere fɛn dabilenni ji filɛ nin depuis kunun a b'a kɔnɔ a tɛ ka glace a bɛ ka sumaya dɔrɔn de. Ni courant nana an ka clim tɛ sɔn ventilo yɛrɛ u si tɛ sɔn bilen nɔ a fanga ka dɔgɔ a t'an bɔ yɛrɛ courant fanga ka dɔgɔ yɛrɛ de kuma dɔ la an bɛ bɔ k'an da kɛnɛma ni denmisɛnninw ye ni dugu jɛra an bɛ don parce que funtɛni bɛ so kɔnɔna fana la a ma nɔgɔn denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ma. Courant baarakɛlaw n'an y'a maa dɔw ɲininka olu y'a jira k'a fɔ ko courant ko gɛlɛya ko de bɛ ka na ni dɔbɔli ye courant yɛrɛ fanga na ko sabula maa caman mako bɛ courant na ɲɔgɔn fɛ waati ni kunkurunin kɔnɔ o siratigɛ la u ye ladilikan damadɔ di maaw ma minnu bɛ se ka u dɛmɛ yaasa u kana degun caman sɔrɔ ni waati in na. A baisse de tension ye min ye courant a tɛ stabiliser n'a kan ka 220 di a bɛ na 140 180 a cayalenba ye 190 i tɛ 220 sɔrɔ quoi bon n'i ma 220 sɔrɔ appareils bɛ yen olu tɛ se ka marcher cogo si c'est pas possible comme frigo b'a la climatiseur b'a la bon climatiseur ninnu fana un cheval b'a la un cheval demi b'a la 2 chevaux b'a la bɛ ka faamu dɛ bon maintenant pour que i ka lafiya climatiseur ko la au lieu de jouer avec un cheval demi ou les 2 chevaux bɛɛ ka jouer ni un cheval ni ye ba ye ou bien 3 quarts ni ye ba ye n'a sumara i b'a faga parce que courant a charge ka bon ni ye kɔrɔ bɔra ka fɔ cogoya min na don o don dɔ bɛ fara abonnement kan don o don dɔ bɛ fara mɔgɔw ka courant ɲini ta kan donc alors que dɔ tɛ ka fara a amélioration kan donc c'est un problème ça c'est un grand problème. Donc o de bɛ ka na ni baisse de tension. O de bɛ ka na ni baisse de tension ye il y a toujours les abonnés il y a chaque jour un abonné a b'a la yɔrɔ minnu ye essentiel ye a bɛ olu lasumaya k'a bɔ a la n'olu sumayara sisan n'a y'a bɔ a la olu fana bɛ baara kɛ ni courant ye c'est tout. An ka dɔn k'a fɔ kurantigɛ banbali o bɛ Mali jamana kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ a kɛlen bɛ ka gɛlɛya balase maaw ma nka o bɛɛ n'a ta jamanadenw muɲunen don sabula bɛɛ jigi b'a kan ko don nataw la fɛlɛ na sɔrɔ a ko la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.